ni moy ma soro caman sigi me ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya bise soro fe CHERIFLA TV bonanga kuna foni na mimbi wala wala like awye malikunga ani jen fan wala kunga ama fo yengo ni nye akuma sele ye sibiri me kalot le tani zabakera domba ye malifa bala Bamako kerengere ni nyana Palais des Sports Barisabu kadaka Mali silamadine nyama ka fara nyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama ufara la nyonga ka laje mimi se ka to beni basigi bise ka sabati anga jamana kono ninga wulika joke ka se chrétien dine nyama ma ani anga ladala nyama ina fo Bamako tutige baw wele bise ka bla Mali de chema ana musoma mokawa Mali fandan nani bela jelela mimi se ka to beni basigi obistiki anga jamana kono Barisabu kadaka jamana kora yamba katasa chamanje yamba umo minye fonyongo wiye olu kwani meka ke fanja manve mimi se katu mo bise ka nyonzoro ka laje ka fembo nyonye nyenwe ka se ka laje ka fero fene nyini fero minu mina seke sababu ye ka beni basigi dume sigi bayungunyo odeye ukwama ko journée nationale de mobilisation d'urgence Télévisé do mekalot leta ni zaba ani mekalot leta ani nani atlet la kono baraba ubeke ba ma famu yane mbaw minu ngadonda ka wuriale do fonyongo kumbe njugo ula ani anane ko fe ka laje ka takabo mawdala uluna ye akene ka hode ko so bara unu dondo ka beni sibiri me kalot leta ani sabaye amdalay ase 2000 Palais des Sports la ministre nyama Mali jamana togola Mali jamana nyama togola ni oye El Haji Boubacar Keita Soumaïl Bouyema iga kundi se ka jana ni ngo ka fo akobar sabu kadaka jamana nyama ka la nyini ye beni basigi de anga jamana kono ode koso Soumaïl Bouyema iga anana kene ka jamana nyama togola ka wale nyumandonge ka nyeshi dine nyama ladala nyama mo kani hakilina nyumanya ina ami awladania ka fo ninye Soumaïl Bouyema iga ani au conseil islamique nyama imam Mahmoud Diko katase Mali silamadine nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyama silamade meto ansaru njajoro asayada Sherif Ousmane Madana Haidara bismillah sokono yani barawu nu kadu ami awladonia kafo hakilina yi abora groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyama udela kaseka laje mo kanyo nzoro ninga fembo nyonye Mali be anabasiki kunga Amawladonia kafo minye kenawiye olu damenana ni alukurana kala de ye folo Barisabu kadaka dali masa alebi deli mimi se katu baraw minoni olu be damene ukake sababaye o temene ko fesa minye jatimne wiye olu sorola kake baraw tabulu la minye dandigelu ye olu kera kabini samba fla ani tane fla ni jamana kore yamba damenana kana se bimo aya minye yoro chama unye Mali jamana kono wele ya ube ka keye lakana kota fafe ode kosoni wulika jo ingera dine nyama ni ladala nyama ofe mimi se katu wele kabla fa bela jele mamo bekana mimi se katu hagli jagabo kene ba ukasigi singa kana ni ferewi minu mina daga takabo andala ne oye lakana balia daga ye kene da yelela inafo ladala kula bi donjugo mi ni anga nyamakala wiye nyamakala uminu ni oluye kene dayele uye wale nyuma ndonge kanyeshin bela jele makalaba kanyini befe bela jele ki chesiri wala sa kene miseka ke sababu yeka ngaje mana basigi Bamako jele kuntigi nona bla ale kumbe kene ka anga je kaka dandiga lulaje badew naam ala ka nya ambulu Allahu amin ambi dugutigu fu naam ka premier ministre fu naam ka leader religieux ka bela jele fu naam mogo seya anga foliti kerengerelen be a bela jele an sigira kere la cogo min an ɲuman ka wuli kayira la ten Allahumma amin an bi duwawu de kɛ jamana yi ko an ka bɛn tɛ dala kuma dɔrɔn ye bɛn ye kɛwale de adamadenw k'a fɔ an ka bɛn mais n'i ma bɛn waleya kɛ Ministre nyama Soumaïl Bouyema iga Mali jamana nyama El Haji Boubacar Keita togola aye aka nisodia ujira kene ka hakilina ina Barisabu kadaka faso de nyumanya ko faso jo upmana aye wale nyuma no mulike ka nyeshi dina nyama ani ladala nyama mo kani hakilina ina ninga laba ka nyini dina nyama fe halibi ku chesiri ka nyefoli ke Barisabu kadaka lakana baliya yere ju
atambe tengu fe mina oye Muhammadu Mustafa dine sanuma makarilama mini onambe kake hine danve bela jeleka odeta me ko buruja ma do fe ka oke ko ere kunye akokumana minye dine nyamawiye ujoro babe okula ka wulika joke kaseka famuya di mawma ka donga fo bamanjia wale ani selama dine te nyonye serala ako jamana nyama yaso ni seko ke chuko bela jelela mawma ko ninde beni o ko nimbe lakana balia jula jamana nyama yaso ni kele chuka bela jelela anga je ka ministeri nyama sumelu boy maiga ka dakurunya law lame minu vora keneka ka beni sibiri me kalotlita ani sabay samba fla ani tanizegi kuma fuloye ka ufu president wala akoko ngaka furi la sauma awe ngani aminta ka foka ube mogo dalaje ka kijega bo jamana kunkula ka foye ko awna le be ngani akile ko parce que ni be nyemogo ya ka hami fuloye ka mogo franyon munum bi feo munum ti feo ka mogo franyon ka o ki de mi ka barala parce que nyemoya kore be barake bende ka fawe fana ko awe info so madaina ka foko aganga bre aganga je obeye ambe hamina ko parce que jamana se ka ni mo mabe no mati mais en tant que ben ka je ko flat ka sinsi fin flat en tant que ben ka je tiende parce que en se ka ben ni galon balance a ben se ka tane ni galon balance jen se ka tane donc nan kan ga ben tiende ka Mahmoud ya fotomi ni mi fora ko kake mais ni ko ima mi kera ko fana ka do kata parce que na fla mata yo ambe do fila et puis nam bena nan jera chenka anganga barake ke balmiya ka sisi mo oje parce que nambe de wana kele anse ka kenyo go juwe ko be se ka ti fanfe ni wati le sera be ti fanfe mais anganga be balmaya parce que jamana ya ambele ta akira chugu ali do se ka ta yoro do ambe se ka yela ma ka ta jamana be la donc anganga be mais se ka boya ndi ndam se kuma fla ni mawo mako ki be toro se jamana dine togola kamogo faga dine togola kla ka fo ki be mogo faga dine togola an shiabe togola amba ki le fo ka boja ça je ne mets aucun ante dine kele ante shiabe mais mawo be jamana toro ki sinsin jineka bien ka fo ki bi sinsin shiado ka ambuti kele donc ça c'est clair donc ambe do aw ke yoy abe barami ala ka nyogul ayere be barami ala ka fangada ala ka beso kenel ni haklina nunu bela jele daba kun de ye fengelinde ye mali gweleya bise ka wuli kerengere ne nyana lakana balia o de koso ministre mimbe anga jamana kono ni alenya shimbe dine ko ni batoko mo aye kumata ninga jira ka fo jamana nyema nu seko ke dine nyema ni ladala nyema demenina mimise ka doni haklina yimise ka dangene maya ka anga jamana ke jamana basigile nye inafa dongu meni o minye anga jeka cherno asa jaloka dandikeli kan laje non laje ni alhamdulillah ye bari dina nyemoko particulièrement groupement des leaders religieux spirituels weli mbara minke ka sigi ka foke
min b'a to basigi bɛna diinaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a baara la kɔrɔlen u b'a baara la kɔrɔlen donc u bɛ ka nin min kɛ janko ka bɛn kalataw ma min b'a to farafaraliw ni juguya kuma minnu bɛ se ka fɔ maaw ka ɲinɛ o bɛɛ ko k'a dɔn jamana ye jamana kelen ye et que an tɛ kɛ foyi ye Mali kɔ donc o baara n'o kuma min bɛ yen alhamdulilayi u b'o baara de kɛ u b'a kan kɔrɔlen jamanakuntigi tɔgɔ la Haji Ibrahim Boubacar Keïta donc k'u fo la premier ministre ye kuma min fana fɔ aw y'a mɛn an k'an jija bɛn ni yafa ɲɔgɔnma ka kɛ tiɲɛ kan ka kɛ tiɲɛ kan maaw ka baara kɛ tiɲɛ kan maaw ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn kanu tiɲɛ kan ni min fɔra o ka kɛ alhamdulilayi kabini groupement sigira fo bi u bɛ baara min na o y'o ye ka maaw kala ɲɔgɔn na ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na an ye misaliw mɛn salle kɔnɔ donc an b'a la deli an n'an bɛ bɔ nin lajɛ nin kɔnɔ an ni hakili ɲuman ka bɔ a ka k'an bolo samafɛn ka taa lase tɔw ma minnu ma se yan nɔ. Haut Conseil islamique ɲɛma Imam Mahmoud Diko ka dantigɛliw la a ye sinsin fɛn min ka waleɲuman dɔ kɛlen kɔfɛ ka ɲɛsin Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a n'a tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma u ka nin ŋaniya ɲumanya in na a ye sinsin a ka fɔ kɔnɔjɛya fɔ malidenw de ka o kɛ taala ye kɛnɛ in ka maaw k'u dusukun dayɛlɛ ɲɔgɔn ye min bɛ se ka to fɔtaw olu ka se ka sidɔ ni ka laban ka ta ka don bala an ka jɛ ka Imam Mahmoud Diko fɛnɛ ka laseliw la. Hɛrɛ si tɛ yen ka tɛmɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jakabɔ k'a ɲini Ala ka na ni bɛn ani basigi ani hakilisigi jamana kɔnɔ ka maaw cɛ dilan kuranna de ko ten ko hadamadenw ka jɛ ka sigi Ala ɲuman ye Ala ko bɛ min na hɛrɛ bɛ min na ɲɔgɔn cɛ dilan o bɛ fɛn min na o kuma sigili a kun de ye an cɛ dilan ka jamanadenw ka fɛɛrɛ kɛ maaw dusukun ka fara ɲɔgɔn kan u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na anw ka kira sanuma a ye kuma dɔ fɔ n bɛ kuma in fɔ ka kuma jɔ barisa wajibikɛlaw ka kuma ka ca n'u y'a daminɛ a bɛ taa di anw ka kira sallallahu alayhi wa sallam ale de ko ten ad-dinu nasiha kumakan kelen a ye diinɛ in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a don fɛn min kɔnɔ o ye kumakan kelen de ko diinɛ in bɛɛ lajɛlen an-nasiha kalima kelen ko diinɛ bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔnajɛ de diinɛ in bɛɛ a farala ɲɔgɔn kan kɔnɔnajɛ sahabaw ye Alakira ɲininka ko diinɛ ye kɔnɔnajɛ ye i b'i kɔnɔnajɛ jɔnni ye i k'i kɔnɔnajɛ Ala ye k'i kɔnɔjɛya Akira ye k'i kɔnɔjɛya i ka diinɛ ye k'i kɔnɔjɛya diinɛ ye a ɲɛmɔgɔ n'a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen wa o bɛ cogo min na an bɛ se k'a fɔ muwatana yɛrɛ bɛ ten jamanadenya dɔwɛrɛ tɛ kɔnɔnajɛya k'i kɔnɔjɛya i ka jamana ye k'i kɔnɔjɛya i ka jamanaden ɲɔgɔn ye kɔmɔgɔ ka kɔnɔjɛya ɲɛmɔgɔ k'a kɔnɔjɛya o kɔnɔjɛya in de b'a to fɛn in tɛ dilan min kɔ o bɛ sabati jamana tɛ dilan a tɛ jɔ abada ni danaya tɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa danaya ka kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ baara dɔw de bɛ yen o de b'a sabati o baara in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye kɔnɔnajɛya ye o ye min bɛ fɔ ani min bɛ kɛ u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn min bɛ bɔ da kɔnɔ ani kɛwale min bɛ kɛ n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ na ni danayabaliya ye wa ni danaya tɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka jɛ ka fɛn dilan kɔmɔgɔ ni ɲɛmɔgɔ tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ni danaya t'u cɛ jamanadenw dama tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ni danaya t'u cɛ fɛn min bɛ danaya bɔtɔ o de ye i bɛ min fɔ i t'a kɛ i bɛ min kɛ o tɛ fɔ.
Kɛnɛ a hakilina bɔra maa min na ni o ye a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ye a ka laseliw la a yi sinsin fɛn min kan o ye diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ jɔyɔrɔ barisabu ka da kan Muhamadu Mustafa diinɛ kɛmɛ ka silama diinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya jɔyɔrɔ min bɛ olu la ni o ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ dilali ye ka se ka min ye jamanajɔw ye k'olu baaraw kɛ diinɛ ɲɛmaaw u jɔyɔrɔba bɛ o la a yi sinsin o ka sɔrɔ ka wele da ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka to u bɛ se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɛw minɛ juruba kelen na i n'a fɔ Muhamadu Mustafa ye o min laɲini ka se ka dilali kɛ an ka jɛ ka Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silama dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka laseliw ɲɛmada. Premier ministre n'a ka gouvernement an b'u fo an karamɔgɔw n'an ka limamuw n'an ka shekow n'an ka mukadamuw ni khalifaw u bɔra Mali dugu o dugu la Mali sigida o sigida la an ka foli b'u ye u bisimila o kɔfɛ wele kun ye min ye sigi in yɛrɛ kun ye min ye Ala ye bonya dɔ da anw kan hali n'an man kan n'a ye Ala y'a kɛ a bonya in ani kungo don n kan bɛ alimamiw de ma n kan bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw de ma an ka shekow an ka khalifaw mukadamuw hakilitigiw kodɔnnaw kabini kunu min tɛmɛna o denw n'u mɔdenw diinɛ sira kan Ala ye fɛn dɔ kalifa an ma ka an bɔ jamana kɔnɔ jamana min tɔgɔ ye Mali an bɛ Ala fo o la maa t'i na yɔrɔ sugandi min ka di Ala ye a b'o de kɛ ni Ala dun y'an bɔ Mali in kɔnɔ yan ka bonya dɔ ɲɛsin an na a bɛ wajibiya an kan i n'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw an k'a lajɛ mun b'an ka jamana na bana jumɛn don an bɛ fura jumɛn ɲini a na fɔlɔ a gɛlɛyara jamana tilali ko kuma de bɛ yen an farala ɲɔgɔn kan ka silamɛw wele tan a don u ye kuma jugu caman fɔ faamaw ye ko an tɛ faamaw fɛ ko an bɛ faamaw kɔntugu la o waatiw gɛlɛyara kosɛbɛ mɛ ne ko n ka mɔgɔw ma n'a sɔrɔla dusukun min banna ni Mali ko don an ka faamaw to yen an ka Ala faama minɛ an ye baara kɛ o hukumu kɔnɔ ka na se an bɛn'a kan tubabu minnu bɛ ka dɛmɛ kɛ ni kɛlɛ ti ban Mali kɔnɔ an ka se tubabuw ma an k'an ka ko in yɛrɛ ɲɛ f'u ye parce que n'an y'an sigi tan dekun bɛ population de kan dugudenw de degunnen don n'o tɛ gouvernement yɛrɛ b'a ka voitures kɔnɔ u bɛ climatiseurs kɔrɔ u ti faga jamanaden minnu ni tɔɔrɔ b'u kan an yɛrɛ ka taa an ta fɔ an y'a labɛn ta ka tila ka cotiser k'an ka wari bɔ mɔgɔw ma min faamu fo tiɲɛ de ka f'u ye gouvernement ye gouvernement ye mais anw silamɛw anw diinɛtigiw n'an ye Ala tɛgɛ minɛ gouvernement tɛ anw sanfɛ an k'u ma an ka gouvernement to yen ni min bɛ se ka min bɔ Ala kama wari la o k'a bɔ a silamɛw an ye wari fara ɲɔgɔn kan fo ka maa saba ka transport n'a ka hôtel sara sɔrɔ ka taa Faransi o labɛn kɛlen dɔw ko an tɛ se ka taa n'an ma se gouvernement ma k'a ɲɛ f'u ye parce que an bɛ taa jamana ko de la o don président y'a reçoit min b'an fɛ an y'a wulibali fɔ a ye a ko tiɲɛna ko min fɔra a ye k'o tɛ nin
ko ni nin don nin ye faso ko de o b'an dɛmɛ an mɔgɔ 3 de kun kan ka taa mɛ a kɛra mɔgɔ 15 ye gouvernement ka dɛmɛ nalen mun y'a kɛ ŋaniya an selen faransi fana jaabi min bɔra o la o ma dogo an ka faama ye o la an ye faransi jamana caman kɛ Diko yɛrɛ kun b'a la an y'a wele ka fara an kan nin fana na an bɛɛ ye maliyɛnw ye an bɛɛ ɲɛ b'a la mun bɛ Mali la an y'a ye silamɛw b'an k'u sigi tan ko gouvernement ye gouvernement ye mais u bɛ jɔnni mara anw minnu ko an bɛ Ala ka sira kan anw m'an k'an sigi mɔgɔ min ka articles de bɛ kuma o tɛ kuranɛ articles ye kuranɛtigiw bɛ se ka mun kɛ tawretatigiw bɛ se ka mun kɛ injilatigiw bɛ se ka mun kɛ an ye chrétienw wele u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ nana a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka so groupement tɔgɔ la chrétien ɲɛmɔgɔ bɛɛ an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw fana wele an sigira an ko an k'a lajɛ an kana an faso to ta n'o tɛ lahara Ala b'a ɲininka fagali bi kɔrɔn fɛ o nɔgɔyara bi mais camancɛ la mɔgɔw bɛ ka bɔnɛ u ni na anw bɛ nin na ji jukɔrɔ a mɛnna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan hali bi ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 13 ye palais des sports la Amdalaye AC 2000 la maa minnu bɔra marabolow ani cerclew la ka ye kɛnɛ kan an sera ka olu dɔw fɛnɛ ka hakilinaw sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada olu fɛ fura min bɛ nin na anw yɛrɛw fɛ kuma de b'a ka sigi ka kuma ani duwawu ni saraka o de bɛ se ka na Ala ko n'a ka ɲangini nana foyi tɛ se ka ɲangini bɔ yen fo ale yɛrɛ ka an ka segin ale Ala ma k'a barikada ka wale ɲuman kɛ ka segin an kɔ k'a deli a tɔgɔ dugulen na k'a deli saraka la k'a deli adamadenya da jogo ɲumanya la n'an sigira kɔ ka Ala wele wallahi nin banni tɛ foyi ye Ala ɲɛna fura min b'a la duwawu saraka kuma ɲɔgɔnya guerre mondiale minnu tɛmɛna kɛlɛ ma se ka ban sigikafɔ de y'a ban kɛlɛ fɛn o fɛn tɛmɛna guerre mondiale kɛlɛ ma se ka si ban kuma de sigikafɔ de y'a ban an b'a ɲini an fɛ an yɛrɛ dama fɛ an ka sigi siya ko t'a la mais bi na an bɛ min fɔ aw ye an jɛnɛkanw tɛ se ka foyi dogo aw ma n'a fɔra maa o maa fɛ ko a banna a ma ban fɔɲɔgɔnko ma ban an b'o tiɲɛ fɔ aw ye parce que anw b'a domaine kɔnɔ anw b'a gɛlɛya kɔnɔ sugu tɛmɛlen an ka sugu ma jɔ jɛnɛ ye silamɛ dugu de silamɛ jamana de don silamɛya fondation de don n'a fɔra n'aw nana kɛnɛ kan anw tɛ se k'o to yen k'a sɔrɔ an m'a fɔ jɛnɛka bɛɛ jɛra k'an bila ka na solution fɛn o fɛn b'a la o bɛ se k'an dɛmɛ cogo min an bɛ se ka basigi sigikafɔ ni lafiya la an bɛ se ka lafiya cogo min na an b'o de fɔ aw ye anw nalen anw nakun y'o ye an bɛɛ ka jɛ ka hakilila di jɛnɛ b'a degun kɔnɔ bi jɛnɛ n'a mara bɛɛ b'a degun kɔnɔ sugu min tɛmɛna jɛnɛ dɔgɔ ma jɔ ne de b'a fɔ i ye n b'a kɔnɔ de parce que fulaw mɔgɔ minnu de dɔn fɛn min fulaw tɛ fɛn minnu fɛ diɲɛ latigɛ kɔnɔna na Seko Amadu y'a fulaw waaju min na min y'a fulaw minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o ye ka mɔgɔ faga ani dolomi fulaw fɛ na mɔgɔ y'a mɔgɔ faga a bɛ fɔ o ma ɲɛ dɔ hɔrɛ mɔgɔ kunango adamaden kunango don mɔgɔ si t'a fɛ k'a ye quoi dolomi na fulaw fɛ na i bɛ dolomi i ni fula tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min dɔnna fulaw fɛ u ka Seko Amadu ka waajili kɔnɔ o ye nin fila ye n'a fɔra fula bi mɔgɔ faga wala fula bi tiɲɛli kɛ wala fula bi ko wɛrɛ kɛ bon ne i y'a jate minɛ ko wɛrɛ de b'a kɔnɔ parce que min bɛ yen minnu bi marifaw di mɔgɔw ma ani minnu bi mɔgɔw wele kɛlɛ fanfɛla la a bɛɛ lajɛlen n'a i bolo minɛ marifa minɛ moto minɛ n'a i ma bolo minɛ marifa tɛ d'i ma fɛn wɛrɛ tɛ d'i ma mais an kɔni y'a faamuya min na tubabuw de b'a fɛ ka fulaw ka joli daga ka u kɛ terroriste ye parce que mɔgɔ min ye terroriste ye a joli dagalen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ
n'a ka di mɔgɔ o mɔgɔ i b'a faga sariya tɛ i n'o minɛ mais tubabuw b'a fɛ ka o duloki kan dɔ fulaw kan na ka fulaw kɛ terroriste ye pour que ka u joli daga ka u ka mangoya kɛ diɲɛ latigɛ kɔnɔ na pour que u ka se ka u ka diina perdi. ŋaniya kelen de nana n'an ye hakilina ɲuman a bɔra Sheikh Sherif Madani Ousmane Madani Haidara a ko ala ko an ka jogo dilan donc an nana bi fana ŋaniya ɲuman in ale de y'a ta parce que kumaw nin kɔnɔna na u y'a fɔ da bɛ min fɔ o tɛ dɛ min bɛ dusukun na o de bɛ baara kɛ comme Alahu Taala b'an dusukun ta kalan Sherifika ka ŋaniya ɲuman na k'a dɔn k'a fɔ Alahu Taala e ɲɛ bɛ an bɛɛ lajɛlen dusukun na an nanen bɛ yan nɔ setani min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ala an b'a ɲini fɛ i ko setani bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an tun bɛ hɛrɛ la cogoya min na fɔlɔ la ala o hɛrɛ ni e de bɛ se ka nana ye Sherifika nin y'a ŋaniya e b'a dɔn min b'a dusukun kɔnɔna na ala an b'a ɲini fɛ e ala kama i ka rasuli in kama ani an ka Sherifika i y'a d'a ma k'a k'an bilasira ala o kama i ka vraiment hɛrɛ natɛ. An bɛ janfa kelen min kɔnɔ san o de ye jugu dɔw ka an dama bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ jugu minnu b'an bila ɲɔgɔn na u tɛ ye o janfa in kɛlɛ mɛnna nka n'i ye Cheikh Umar kalan a ka ɲɛnamaya la i bɛna faamu ko an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ka hami an'u ka jɔrɔ tun ye farafinna ka kɛ maa kelen du kelen donc o ye fɛnw ye an kan ka min kalan an ka karamɔgɔ ninnu na n'an y'u nɔ bɔ an ka jamana bɛ basigi o ye ka message ye ka se k'a lase inshallah. Welekan min bɛ ne bolo ka se nabaw ma fɛn o fɛn bɛ fɔ u nana ŋaniya min na u k'u jija u k'a baara kɛ an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye bɛn de ye ka fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn kɛ Mali bɛɛ ye kelen ye nin ye nin siya ye nin ye nin siya ye siya ko kun tɛ Mali la ka kɔrɔ bɛn de tun bɛ yen o siya ko min b'a fɛ ka kɛ an k'an sen da o kan k'o dabila an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an nakun de ye wa ni Ala sɔnna an b'o baara kɛ inshallah. An bɛ kuma fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ mun ne ka sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan k'o dɔn k'i hakili t'o la o de ye k'a fɔ jamana a bɛ hakilina de bolo fɔlɔ fanga mun bɛ yen nɔ fanga bɛ farikolow de mara nka diinɛ ɲɛmaaw Ala ye minnu bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔya la an ka hakilinaw n'o ye esprit ye o maralen bɛ olu de fɔ silamɛya la ko aruhiyat o maralen bɛ olu de bolo o kɔrɔ ye mun ye o laɲini ye mun ye ni kun ka kan ka olu de lamɛn k'u ka balo sɔrɔ o la k'u ka ɲɛtaga sɔrɔ olu la o kuma jamana bilala cogoya mun kɔnɔ linbilanba mun kɔnɔ bi e yɛrɛ ka fɔcogo in na jamanadenw ni ɲɔgɔn camancɛ la jamana ɲagamina ka se hakɛ min ma foyi t'a ɲɛnabɔ fo bɛɛ lajɛlen ka segin i yɛrɛ ma ka segin hakili ma k'i ka ɲɛmɔgɔ lamɛn a kuma kɔnɔna na hakilina ɲuman mun tun bɛ jamana in kɔnɔ kunu ni kunna sini an ka ɲɛmɔgɔw ka bilasirali ɲuman na an'u ka lamɔcogo ɲuman ni jamana ladoncogo ɲuman na an ka segin ka na o kɔrɔlen ma hakilina kura minnu donna n'o kɛra sababu ye k'an keleku k'an tɛrɛndɛ k'an bɔ an ka sira ɲuman kan ko hakilina kura ninnu sɔbɔ an yɛrɛ la ka k'an yɛrɛ ye kuma fɔcogo dɔ la ka k'an yɛrɛ o de ka segin an yɛrɛw ma k'an ka ɲɛmɔgɔw lamɛn ka tugu u kɔ u ka an bila sira ɲuman mun n'o b'an bɔ ni linbilanba in kɔnɔna na o de ye kuma nafamanya bi mun bɛ se ka fɔ jama ye ɲɛ o hakilina de y'a to an ka ɲɛmɔgɔbaw a Seydi Sherif Madani Haidara a n'a nɔla bɛɛ lajɛlen groupement kɔnɔna na ani diinɛ yɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'o wele bila ka taa jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ an kana fara ɲɔgɔn kan o hakili jakabɔ de la n'a diyara Ala ye fana an hakili la sira de sɔrɔlen filɛ nin ye Ala k'a bɛn sababa ma. An bɛ segin ka na Korofina Ndolati kɛnɛba kan sigida gale la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ye san 60 ani san 7 sɔrɔ ɲɛnamayala Muhamadul Mustafa diinɛ lasecogo cɛɲi k'o boloda san 1955 mɛ kalo tile 12 san 2018 mɛ kalo tile 12 san 60 ani san 7 don kadara kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansar international fadi laada do san o san ka bɛn n'a kuma ye o bi ɲɔgɔnkunbɛba labɛn ka dugawu do kɛ ka ɲɛsin bani mɔsija ni kɛnɛya dalimasa bɛ se k'o nɔgɔya a ye ala baara la o kɛnɛ ɲɛnamayara ka bɛn ni juma mɛ kalo n k'a fɔ sibiri mɛ kalo tile 12 ye a kɛra Korofina Ndolati kɛnɛ ba ka maa caman kun bɛ a kɛnɛ ka maa ɲɛmaaw la fɛn minnu sɔrɔ la Tata Ture ni Ibrahima Kulubali fɛ olu de filɛ nin ye. Yarabi san 120 Ala k'o d'a ma
an y'a ɲini Ala fɛ si barakama Ala k'a d'a ma si sɔrɔni kɔ ka continuer ka silamɛya nafa ka dɛsɛbagatɔw nafa ka jigitɔw nafa an b'olu dari Ala fɛ Ala k'a k'a ye a jugu dogo n'a bangeni Ala le b'a lɔ Ala ka don an n'o cɛ. Alhamdulilayi an b'Ala fo k'a barikada an nisɔnkadi bi an bɛ an karamɔgɔ ka kɛnɛba kan n'o ye le 12 mai cɛ min bangeli ye fɛn ɲɛ dugukolo kan a bangeli kɛra hɛrɛ ye dugukolo ma a kɛra hɛrɛ ye silamɛw ma n'o de a nana an bila cɛsiriw la k'an kɛ duwawudenw ye ka jɛnɛya dabila ka sira ɲuman ta a ye fɛn fɛn fɔ ale yɛrɛ bila an ɲɛ k'o daminɛ an b'a fo an b'a barikada an b'an karamɔgɔ fo k'a barikada ka Ala fo k'a barikada tuma min na Ala sɔnna ka vraiment bidon jira an na jama yɛrɛ min bɛ kɛnɛ kan ani nisɔndiya min bɛ kɛnɛ kan vraiment an bɛɛ wasa k'an bɛɛ nisɔndiya kosɛbɛ ka ɲini setigi Ala fɛ Ala ka sa ni ɲɔgɔnna caman jira an na. An bɛ dugawu kɛ le 12 mai caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Ala kan'an bila Ala k'an sabali d'an ma Ala ka muɲu d'an ma ni kira wɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallam. Nisɔndiya min bɛ n na a ka bon dɔɔni parce que n ye jama ye cogo min na jama ye n fa bon karamɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ cogo min na o fana ye n fa bon étrangers ni musow organisation bɛɛ ye n fa donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn o de Ala ka si di karamɔgɔ ma ka si caman d'a ma ka min an kɛrɛfɛ. Haidara mun kɛra fasoden ɲuman ye a kɛra jamanaden ɲuman ye ale ye cɛsiri mun kɛ a ma dogo diɲɛ si la a ma dogo adamadenw si la a ye hɛrɛ mun don jamana in kɔnɔ a n'a ye tɔɔrɔ min ɲɔni ka bɔ jamana in kɔnɔ Ala de b'a hakɛ dɔn an kɔni bɛ nisɔndiya fitinin kɛ k'an ka ŋaniya jira ale la mais a sara bɛ Ala de bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. Karamɔgɔ ye min ye diɲɛlatigɛ ye o bɛ wajibiya vraiment an ka nisɔndiya n'a ka san 63 sɔrɔli ye sabu a kɛra sababu ye ka denmisɛnw kɛ dubadenw ye ka kɛ sababu ye ka musow kɛ cɛ labatobagaw ye ka kɛ sababu ye ka cɛw tilen ka kɛ sababu ye ka hinɛ waridenw na ka kɛ sababu ye ka silamɛw don da kelen fɛ k'o bɔ da kelen fɛ bi n'i y'a filɛ jamana 32 bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni Seydou Ousmane Madani Haidara ka kumakan de o la an b'a fo ka wari ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye vraiment bi an nisɔn ka di fo ka s'a dan na ka la an karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ka karamɔgɔ ye laɲini minnu kɛ n'an ye n'o ye k'a fɔ silamɛya mana dɔwɛrɛ kama ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu ani bɛn ani kelenya ani hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya nana o min kama ni Ala kɛra nana n'o ye an karamɔgɔ y'o waleya k'an bila o sira min kan n'o sira an ɲɛ b'a la a bɛ ka sabati ka taa fɛ o nisɔndiya de b'an na bi an b'an karamɔgɔ fo ka ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o d'a ma Ala ka anniversaire ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la mɔgɔ minnu nana yan ka bɛn ɲuman sigi hɛrɛ la Ala k'o k'an ye ka aw yɛrɛ fo aw ka wulikalo n'a ka cɛsiri la ka ɲini Ala fɛ aw ka baarada wa Ala ka barika don a la. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye san kura di an karamɔgɔ ma an b'a ɲini Ala fɛ o san kura caman k'a d'a ma ni si ye k'a d'a ma ni kɛnɛ ye k'a d'a ma ni wasa ye vraiment an nisɔn ka di dan tɛ nisɔndiya min na an bɛ Ala fo k'a barikada. An bɛ an karamɔgɔ ka anniversaire kɛnɛ kan ni Ala sɔnna nisɔndiya b'an na nisɔndiya min ni dan t'a la k'a sababu kɛ an tugura karamɔgɔ min nɔfɛ min ye an dilan k'an kɛ an yɛrɛ sago ye ka tila k'an kɛ Ala sago ye donc dan t'an ka nisɔndiya la. An nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ min kan yan n'an karamɔgɔ ka san 63 o bangeli nisɔndiya an b'o kɛnɛ kan dan tɛ nisɔndiya min na an b'a ɲini Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala ka sijan ani kɛnɛya ni ɲɔgɔn caman di karamɔgɔ ma k'a jira an kɛnɛ la k'a yɛrɛ ka kɔn ɲuman ni kɛra de bonya ni jamana ni lahɔrɔma sali ala rasuli. An bɛ fɛn dɔ seereya k'a fɔ Ala ɲɛkɔrɔ lahara k'a fɔ kira t'a la k'a ka diinɛ to yɔrɔ min na Haidara nana a mission dafa o la o nisɔndiya n'o farifoni min mana ka bɛn ni san 63 ye an b'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o d'a ma. hali bi min ye maa ɲɛmaw ye kɛnɛ in ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 12 ye korofina ndolati kɛnɛ ka nisɔndiyaw olu sɛbɛ kɔrɔ bonyana ka ɲɛsin a Sayida Sherifu Ousmane Madani Haidara ka bangeni mɔ an ka jɛ hali bi ka ɲɛmada dɔw ka nisɔndiya kanw fɛ. An karamɔgɔ ka san 63 sɔrɔ Ala ka dugukolo kan o ye ɲɛnamaya yɛrɛ ka hɛrɛ de ye o ye ɲɛnamaya ka kunnaja de ye sabu an karamɔgɔ a bɛ baara min na Ala ka dugukolo kan o de ye jɔnw ka kisi jɔnw ka hɛrɛ sɔrɔli a ka mission bɛnna o ma donc ni o baarakɛlaba n'o b'aw bolo dugukolo sanfɛ aw bɛ nisɔndiya ni o de ye donc foyi tɛ anw na bi nisɔndiya ani farifɔna ani Ala barikada o de b'an bolo bi.
kene ninga me kene ngana ma ansardini mo ngamba fo ka barkada katla ka ini setika ala fe ala usman sherifu murani hada ala da anyira mo malla ka ini setika ala fe ala ka san chama nyinango ala ko dama kene ninga san chama nyinango ala ko yira na kene ninga duzu me kene chama sangwana ga joni kene ga hera kono bunya kono barka kono katla ka ansardini mo ko fo ka barkada abe kene min sigini aw de kera yele jamana mo ka ke yele malimo ka laba ka jien lafiya ka jamana lafiya o kuma la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ labanko ɲuman ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye an b'a ɲini ala fɛ ni ɲɔgɔn san caman bɛ ala bolo ala k'o di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka jɛ k'a fêter ɲɔgɔn fɛ k'an ka nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sijan d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma k'a ɲini ala fɛ denbaya ta fanga ala k'a nɔgɔya an n'a ye mɔgɔ mɔgɔ fana nana karamɔgɔ sɛgɛrɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ sara. Alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim ala ka ambe sahaba an bɛ ala de deli ala ka dɔ fara a si kan ala ka kɛnɛya ani limaniya ani dawla halibi ala ka jidi an bɛ dugawu de kɛ ala ka sankɔrɔta ala ka n'a lajigi ala ye diɲɛ ja la cogoya min na lahara tigi o tɛ maa janfa ala subhanahu wa ta'ala k'o fana ja la ani a ka tɔnden bɛɛ ani a kanuba bɛɛ diɲɛ fan o fan ala subhanahu wa ta'ala ka hɛrɛ k'u ye ala ka lafiya di ala ka wasa di ala ka an si tɛmɛ san kɛmɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan bi jahi nabi sallallahu alaihi wa sallam. I bɛ maa caman kɛ ɲɛmaa ye a mago tɛ kɔmaw ka kuma la a mago tɛ kɔmaw ka hakilila la an bɛ diinɛ baara bɛɛ b'a dɔn sirifukɛ depuis a y'a ka ko daminɛ fo sisan fɛn damadɔ b'a la o y'a ka base principe ye a t'o yɛlɛma maa si ye sirifukɛ furadama tɛ wuli k'a fɔ k'a bɛ taa faama fɛ yen kungo ni fɛn na sirifukɛ bɛ taa faamaw fɛ kungo o kungo la i b'a sɔrɔ o ye groupement yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ taa se k'u jigi k'an ye an b'a fɔ sirifukɛ wuli ka taa jama ka baara la a daminɛ a kun ka gɛlɛn a ma parce que a b'a fɔ o t'a ka taa cogo ye an ko a ma n'e kɛra anw ka ɲɛmaa ye e ka hakilila tɛ ta bilen i bɛ baara kɛ jama min i bɛ jama de servir bon i b'a dɔn nin ye kumaw ye a ka dɔgɔ mais kuma in ka bon kosɛbɛ maa min bɛ sɔn i ma i yɛrɛ ka principe k'o bila ka jama servir ala tɛ maa bonya gansan o ala tɛ foyi di maa si ma ni min filɛ sirifukɛ wula a ma d'a ma gansan a y'a dɔn maa min don k'a fɔ a bɛ se ka jamana de servir wagati la jamana mago bɛ maa la wagati min na maa min bɛ ni maa tilennen don n'a bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ala jati kama donc n'i ko ka kuma sirifukɛ ma a facteur ka ca kojugu mais ala danni ma maa kan ka tugu sirifukɛ la. Nisɔndiya min bɛ an na ale yɛrɛ bangena a ye yɛlɛma min don jamana kɔnɔ ani sinji dama min kun fara la n'an y'u fara ɲɔgɔn kan ani dusukun fɔɲɔgɔnyaba min tun bɛ diinɛ kɔnɔ n'a kɛra sababu ye k'o fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se an ka jamana ka tilali la ani kɔrɔnfɛ masiba in ale de ka wulikajɔ kɛra sababu ye n'o bɛɛ banna donc nisɔndiya min bɛ an na dɔrɔn o de ye ala ye ni sijan di a ma k'a ɲini ala fɛ si ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma hali bi ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ka tila k'a ɲini population fɛ hali bi an ka karamɔgɔkɛ in ɲini k'a dɔn parce que Usman Sɛrifu Madani Hayidara ani maa caman tɛ kelen ye n'i ye a tɔgɔ lajɛ k'a bangedon lajɛ n'o ye le 12 ye mɔgɔ tɛ don diinɛ na ni silamɛya min tɛ n'i ye Allah ilaha illallah lajɛ a bɛ bɛn harifu 12 de ma donc le 12 mai Hayidara bangera o la o ye kabakoba dɔ ye bon n'i ye a bamanankalo lajɛ fana a bɛ bɛn bamanankalo tile 19 ma ala tɔgɔ 99 tɔgɔ dɔ bɛ ko wahidun n'i y'o hindi bɔ o bɛ bɛn 99 ma donc Hayidara kelen a b'a tile kɛ ani maa tɛ jɛ a la bon ala tɔgɔ 99 na dɔ bɛ yen ko El Mujib 1955 n'i ye 1900 bɔ yen ka 55 ta o bɛ taa bɛn Mujibu de ma Mujibu ye dugawu jaabi ye Hayidara yɛrɛ yelen ye dugawu jaabi de et puis hali n'i b'i ka ala deli la n'i y'a ye sugo la dɔrɔn i bɛ bɔ i ka dugawu jaabira donc nisɔndiya min bɛ ne bolo o de ye ala y'a di an ma a diyara an ye ala ka sijan di an n'a ma ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul. ale bɛ korofina ndola ti kɛnɛbaga ka bɛn ni sibiridon ye mɛ kalo tile 12 nisɔndiyaw an bɛ jɛ ka an ɲɛmada olu fɛ. san 63 ala de y'o di o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ ala bolo nka kɛnɛ in kan i n'a fɔ a ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan an ye bonya ye an ye kumakan duman mɛn mais an ye ala ko de mɛn o de ye an se yan kuma n'i wulila ka na kɛnɛ kan i ma dɔwɛrɛ ye ala mɔgɔw kɔ i ma dɔwɛrɛ mɛn ala kuma kɔ i b'i ta fara o ta ka dugawu kɛ ni san min tɛmɛna ala k'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni a caman wɛrɛ di si ni kɛnɛya labanko ɲuman kɔnɔ bonya minnu fana kɛra
bɛɛ fana y'a ye minnu ye bonya in kɛ u y'a kɛ ni hakilila min ani kɔrɔ b'a la bolo u y'a fɔ olu fana ala kana u kɔli nin na ala k'a ɲɔgɔnna wɛrɛw nɔgɔya u ye ciba yɛrɛ kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam an nisɔndiyalen don ala ye ni ɲɔgɔnna di an ka jamana ma an b'a fɔ an ka jamana sinon maa minnu bɛ ka nafa sɔrɔ a la o tɛ an ka jamana dɔrɔn ye an dafɛ jamanaw bɛɛ tubabu jamanaw arabu jamanaw hakili a kumakan sera yɔrɔ bɛɛ a ka kɛwale a nɔ yera jamana bɛɛ kɔnɔ o ye ala fɔ koba de nin ko ninnu ɲɔgɔnw man ca ni ɲɔgɔnna maaw man ca hali n'a sɔrɔ fɛn bɛɛ se bɛ ala subhanahu wa ta'ala ye an karamɔgɔ ye baara min kɛ an filɛ kɛnɛ mun kan k'a fɔ ko anniversaire ko tɛ anniversaire nɔfɛ ko bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ ka ala fo ala ye hɛrɛ min di an ma anniversaire ni célébration kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ activité minnu bɛ kɛ peut-être que a kuma tɛ fɔ ka caya hali n'a danna an bɛ kelen dɔrɔn fɔ joli di min bɛ kɛ anniversaire kɔnɔna la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o bɛ ni hakɛ min sauver ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ kɛ Mali kɔnɔ cogo min ansar bɛ fan o fan a bɛ kɛ yen assainissement minnu bɛ kɛ yatimɛdenw fantandenw minnu bɛ la hinɛ nin waati kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ o ni projet ba minnu bɛ entamé nin kɔnɔ ŋaniya bɛ siri ka baaraba minnu kɛ baara minnu bɛ diinɛ dɛmɛ laɲini bɛ olu de nɔfɛ kosɛbɛ ka ala fo n'o ye ka ala waleɲuman dɔn ko ala ye karamɔgɔ min d'a ma a k'a ka sijan ani labanko ɲuman di a ma. ale ka san 63 o ye hɛrɛ jiri don ka d'a kan a y'a bɛɛ di ala ma k'a bɛɛ kɛ ka maaw jogo dilan k'a bɛɛ kɛ ka mɔgɔw wele ka taa ala ma k'a bɛɛ kɛ ka nɔɔrɔ di ɲɛnamaya ma dugukolo ma donc n'ala ye san 63 d'ale ma an bɛ ala deli ka san 63 wɛrɛ d'a ma o kɛnɛya kɔnɔ o lafiya kɔnɔ o hɛrɛ kɔnɔ ani espoir ni jigiya min n'a b'ola jamana in ye ani jamana den ni diɲɛ ye walasa ala ka a se mɛnɛ to o da la an bɛ dugawu de k'a ye si ani kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a kanuya bɛɛ ani ansar jama bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen wasalen don nin kɛnɛ sanfɛ an kunna wololen fana don. a seyidi sherifu usman madani haidara an bɛ ala barikada ni a ye a ka san 63 a ma kɛ fu ye jamana in kɔnɔ a ma kɛ fu ye jamana in kɔ kan a sɛgɛnna a tɔɔrɔla a ɲanina diinɛ in nɔfɛ a ye jogo yira silamɛw la ko an ka jogow ta fɔlɔ ni jogow ɲɛna an ka diinɛw bɛ ɲɛ an bolo a tilala tuguni ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o kɔfɛ tuguni a tilala k'a ni a n'a ka nafolo a y'o kɛ ka jamana kumabɔ donc bi ni anw sigira nin kɛnɛ kan bi an tilala ka na kadobaw ye k'olu dira an ma nin y'a ka sɛgɛn fitinin sara ye ka bɔ belebele la fɔlɔ hali bi an bɛ dugawu de k'a ye ala ka si ni kɛnɛya labanko ɲuman di ani a ma ale de kɛra sababu ye ka groupement sigi. o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ CHERIFLA TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni ma min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogore don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.